Ambalmao oni nyampma abalmamso Madame Cissé Ramata Sissoko anaw batantira ka bɔ Atlanta États-Unis. Bi mbe fɛ ka ɲɛsi an bangebɛnw bɛɛ ma o kama an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ ni kuma sen fɛn donna mɔgɔ gasi la. Mbe kan ka kuma fɔ bi an ka mouvement tɔgɔ la min tɔgɔ ko changement au Mali. O mouvement sigira walasa ka yɛlɛma don Mali taabolo la. An b'an ɲɛsi an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma, an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, an ka dugutigiw, an ka parti politikiw, an faw an'an baw, an ko association, an ka jɛkulu o jɛkulu bɛ Mali la e ko Mali ko an ɲɛsinen b'aw bɛɛ ma bi. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana taabolo man ɲi, o dusukasi bɛ maliyɛn bɛɛ kan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O kama a ka kan an ka wuli ka kuma, an ka kuma maaw fɛ k'a lajɛ an b'a kɛ cogo min. Ayiwa an ka président bɛ kan ka jamana mara a bɛ san joli bɔ. Kama daminɛ an caman y'a fɔ n ko a bɛ kan ka taa sira min kan sira ɲuman tɛ. Nka don o don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ juguya ka fara a kan. Don o don an denw bɛ sa, don o don an cɛw bɛ sa, don o don maaw bɛ sa, sɔrɔdasiw ani civiliw bɛɛ bɛ sa. Ni minnu fagara fana, ni min banana fura ɲɛnaman tɛ di, wa ni min sara o su bɛ fili kungo kɔnɔ, hali bangebaaw tɛ se ka su ye jango ka su ladon. O bɛɛ an b'a dɔn a kɛra fɛn kelen de kama jamana ɲɛmaa dɛsɛra. O de kama ne kɔni bɛ fɛ ka ɲɛsin kɔrɔkɛ ma bi komi a yɛrɛ ko ko kɛlɛko tɛ. Komi an y'a fɔ ne tɛ opposition na, an tɛ place ɲini an tɛ foyi ɲini. Anw ka hakilinata ye jamana bɛ se ka taa taabolo ɲuman min kan k'o kɛ. Ka ɲɛsin a ma a yɛrɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko fanga in a dɛsɛra a la, fanga in girinyana a ma. Minnu b'a la ko k'a dɛmɛ, dɛmɛni tɛ tɛmɛ nin kan. Anw ye parti mɔgɔw de, an ye dɛmɛni kɛ kami don fɔlɔ, an y'a hakilinata fɔ, an voyagera, an ye jamana jateminɛ ka kumaw fɔ, ka hakilinaw di, mais o si ma se ka kɛ. Bamananw ko n'i y'a mɛn bɛ wara faga kun de b'i bolo. Donc ni kunkolo jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka direction o hakilina tɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ la ka gɛlɛn anw an ta fɔ. O de kama an ye nin sigi changement au Mali mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka maliyɛn bɛɛ wele an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka maakɔrɔbaw u ka sabara don ka taa an kɔrɔkɛ bara dɔw dɔgɔnin dɔw mɔkɛ don k'a fɔ ɲɛna ko anw de ko k'an yafara ma k'a ka kɛ Ala ni Ala kira kama a ka fanga in bila bari an bɛɛ b'a dɔn a dɛsɛra an bɛɛ b'a dɔn a tɛ se min ye juguman yɛrɛ ye le fait que an si dalen t'a la tuguni ni danaya bɔra jamana ɲɛmaa ni jamanadenw cɛ baara bɛ gɛlɛya. O de kama an b'an tɛgɛ di maa ma an dalen bɛ maa min na mɔgɔ min an dalen t'a la an b'a dɔn a bɛ taa sira min ka sira ɲuman tɛ an tɛ se k'an ɲɛ tugu ka nkalon kan. O de la Mali cɛkɔrɔba ni Mali musokɔrɔba an b'aw deli aw ka sabara don a ka taa fɔ a ɲɛna k'a dɛsɛra k'a bila k'a k'a fɔ maliyɛnw ye ne de kun ko n b'a kɛ wa kɛlɛko tɛ a ka taa pacifiquement hɛrɛ la parce que anw bɛ komi génération sandwich anw denw ka dɔgɔ anw fa n'anw baw kɔrɔlen n'anw ma kuma a man ɲi n'an m'an kɔlɔsi anw changement au Mali mɔgɔw bɛnna kan k'a fɔ jamana bɛ sɔn ka kɛ guerre civile n'an m'an kɔlɔsi parce que sira ka bɛɛ dusu kasili o bɛɛ tɔɔrɔlen wa fana an bɛ nin bɛɛ la u bɛ wari ɲagami na sanfɛ ni duguma détournement bɛ kɛ sanfɛ ni duguma an taara u t'a kalama u b'a kalama tout ça anw yɛrɛ fɛ o si tɛ problème ye ɲɛmɔgɔ ni ɲɛmaa ka direction man ɲi ni ɲɛmaa tɛ sira faamu ni ɲɛmaa taara a bɛ taa sira min fɛ jamana jɔli bɛ gɛlɛya o de kama an bɛ bɛɛ deli bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka nin kɛlɛ in kɛ walasa an ka opération min ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ka sabali ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ka sabali a ka fanga in to yen a ka taa walasa jamana in ka se ka jɔ komi an y'a fɔ cogo min Faransi b'a an bara an bɛɛ b'a dɔn Faransi ka problème ye min ye o ma daminɛ bi an faw n'an mɔkɛw colonisera san 400 colonisation kɛra san 72 esclavage kɛra fɛn bɛɛ kɛra an bɛɛ b'a dɔn o tɛ problème ye mais c'est normal jamana bɛɛ b'a ka intérêt de défense ta mais ni jamana fana ye jamana ɲɛmaa sɔrɔ u bɛ se ka mɔgɔ min manipuler ka mɔgɔ min nɛgɛ o bɛ baara nɔgɔya u bolo o de bɛ kan ka kɛlɛ juguya o de kama anw bɛ fɛ a k'a kɛ Ala kama a ka fanga in bila an ka fara ɲɔgɔn k'a deli a ka taa walasa an ka se ka jamana jɔ an bɛ yafa deli an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ fɛ n'an donna mɔgɔ gasi la an bɛ yafa deli denmisɛnninw la jeunesse Mali la anw bɛ kan ka kuma anw ka baara ye de ka kuma walasa ka nin ko in ban hɛrɛ la a kana kɛ kasara ye a kana kɛ bɔnɛ a kana kɛ foyi ye a bɛ se k'a ka démission rendre tranquillement pacifiquement ka taa tranquillement o la anw bɛ se k'an ka jamana ta k'a jɔ an y'a essayer k'i dɛmɛ an dɛsɛra an y'i bilasira an dɛsɛra cogoya foyi t'a la a dalilu t'i bolo a dabali t'i bolo a sira t'i bolo a hakili t'i bolo problème ye min ye fana a danaya fana de tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen min b'a fɔ k'i dalen bɛ e la k'e bɛ se ka jamana jɔ o de kama an b'i deli an y'a faamu ko opération cɛkɔrɔba ka sabali opération an kɔrɔkɛ ka sabali opération IBK ka sabali a ka fanga in bila a ka taa Ala ni Ala kira de kama walasa an ka jamana ta an k'a jɔ an yɛrɛ ye vraiment an bɛ yafa deli n'an donna mɔgɔ gasi la la jeunesse malienne comme on dit la lutte continue an b'a kɛ parce que comme n y'a fɔ ye nɛnɛ tɛ dɔgɔyali tɛ mais tuma dɔw u t'a faamu jamana bɛ jɔ cogo min u bɛ kan ka jamana bi dingɛ kɔnɔ don o don ka taa donc vraiment an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ n'an donna mɔgɔ gasi la an bɛ yafa deli cɛkɔrɔba an b'aw deli aw ka taa fɔ a ka fanga in bila walasa an ka se k'an ka jamana jɔ merci beaucoup